Dugutigi kala fɛn ye a bɛ cogo di ko ka ɲi nka cɛ ni e yɛrɛ bi yan e taara tunga na e ma foyi sɔrɔ nka cɛ e mɔgɔlankolon belebele i tɛ sɔn baara de ma ne y'a f'i ɲɛna sigi so i ka sɛnɛ kɛ i y'a faamuya hali bi taa tɔ bila tɔw bɛ sɛnɛ kɛ ne taara faransi taara ameriki taara yɔrɔ bɛɛ i ka taa japon i ka taa japon e ye mɔgɔlankolon de ye ni ne mobili ta na ne mobili ta na fɛ nin bɛɛ ne ta ye mobili bɛɛ ne ta waaleykum salaam dugutigi ça va ko kan mobili a ma ko fɔ la han dugutigi ko mobili ma ko fɔ la o ne bɛ mun na k'i tɛ mobili ko a kɛra cogo di han désormais min bila ka bɔ baara la i y'a faamu wa o ka ne bila ala kama e ka mɔgɔ de don wa e b'a dɔn a mɛnna désormais n bɛna bila wa non ne ni tɛ se ka bɛn wa mais n bɛna taa baara yɔrɔ la k'i bɛ taa mobili ko i tɛ se ka mobili ko a filɛ e tɛmɛna i kɔni a banna i y'a faamu